أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل في محكم تنزيله كل عسى لكم عليه أجرا إلى المودة في القربى ثم الصلاة والسلام على منبع العلم وينبي العالمين وعلى آل بيته أولو البر والتقوى وأهل الفضائل سلام من الله عليكم ورحمة من لدنه وبركات an bɛ ala tanu ka ala barikada ala min bi a fɔ an ɲɛna a ka kuranɛ sanuman kɔnɔna na k'a fɔ muhamadul mustafa ka cidenya sara tɛ dɔwɛrɛ ye a somɔgɔ sanu kanu gɛlɛn kɔ ka sangani ni aya in de lawaleyali ye an ba madame haidara fatima zahara tarawele san o san ka sangani alakira denmuso sanuma fatimat albatul atahira annaqiya ni musoba in ka bangeli don a bɛ ɲɛnamaya an ba fɛ baarabaw bi boloda a fɛ ka kɔ don in yɛrɛ seli ɲɛ k'a daminɛ conférencew la formation donw na o n'a ɲɔgɔnna caman yatimɛdenw ɲɛji bi cɛ a fɛ a waatiw kɔnɔna na fɔlɔw bi dɛmɛ a fɛ baara caman bi boloda a fɛ fo ka taa se sufɛla fɛ n'o ye Seyida Fatima Zahra alayha salam a bangeli su wajulu kɛnɛba bi sigi min bi ɲɛnamaya an karamɔgɔlakaw fɛ u bɛ se ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ ni musoba in a jogobaw la a ye muɲu min kɛ a ka furuso kɔnɔ a y'aw denw ladonko ɲuman min kɛ ani a ye walidenw jigituguli min kɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a ta ka ladegeli k'a la ka diɲɛ in ɲɛ ka kisi ani kunnaja sɔrɔ lahara jɔ don ala sɔnna ɲinɛ wajulu in kɛra ka bɛn desanburu kalo tile 10 ma araba san 2025 an karamɔgɔlakaw bɔra ka ɲɔgɔn falen falen kuma na an ka jɛ an ka sɔrɔlenw ɲɛmada ani hinɛ ani yafa caman a k'o kɛ Seyida Zahra alayha salam a fa ɲuman kan a k'o kɛ a burankɛ ɲuman kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a n'a so dunge bɛɛ lajɛlen a n'a ka sahaba ɲuman bɛɛ ani ala jɔnsɛbɛ bɛɛ yarabi ala ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye o la n'ala sɔnna su in na an bɛ le 12 mois 2025 an b'o la su in na Bamakɔ kɔnɔ Bankɔni Janginɛbugu la Tɛrɛnba sanfɛ tɛrɛ min n'a tɔgɔ dalen no Seyid Sherif Usman Madan Haidara la n'ala sɔnna su in na an b'o la o la ka ala fama fo ka barikada an bɛ kɛnɛ nɔrɔma kan an bɛ bonya kɛnɛ kan an bɛ karama kɛnɛ kan an bɛ hɛrɛ kɛnɛ kan an bɛ hɛrɛtigi ka kɛnɛ kan Seyida Fatima Zahra el Batula alayha salam ka fo ka barikada ala sɔnna ka muso min kɛ diɲɛ muso bɛɛ a bɛɛ ka ɲɛma muso ala sɔnna an filɛ a ka bangeni a nisɔndiya o kɛnɛ kan an bɛɛ nisɔndiyalen don Jamiyatul Ansarud-Din Islami Bahauddin Kemaluddin Sharafuddin Hujjatul Islam wal Muslimin Seyid Sherif Usman Madan Haidara Haut Conseil président ba a tɔgɔ la a n'a ka kalandenw tɔgɔ la a n'a kanubaga bɛɛ tɔgɔ la diɲɛ fantan naani bɛɛ fɛ u bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka nin kɛnɛba ɲɔgɔnna sigi u fɛ yen ka nisɔndiya ka muguri k'a fɔ ala sɔnna ka belebeleba in di diɲɛ ma k'o kɛra ni ɲɔngo dunya dɔ de fɛ an nisɔndiyalen do la ka dugu jɛ sini na o la ka bɛɛ fo ka nabaga bɛɛ fo ka bɛɛ barikada ka ɲini ala fɛ min ma natɔ sɔrɔ o kana an tatɔ sɔrɔ hami dogolen a bangenen bana fɛn bɛɛ gɛlɛyaw bɛɛ ala ka bɛɛ dilan Seyida Zahra a barika kama an ka jamana sanu in fɛnɛ ala k'a kisi an ka jamana nin bɛɛ ala k'u bɛɛ kisi bɛn basigi kanu ala k'a don a kɔnɔ o la ni ala sɔnna an bɛ bɔ kuma la ka kuma di an ka président ma Fadilatu Sheikh Alhaj Alpha Diallo ni ala sɔnna ale bɛna bɔ ka foli kɛ jama la yanni Alpha Diallo ka na an bɛ foli ka kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an fa ma bakɔrɔba dugu kama cɛkɔrɔba ɲinɛbali sɛgɛnbali sirifu ka jɔnkɛba ka fo ka barikada ni kɛnɛ ka yɛrɛ bɛ kɛnɛ ka ka fo o la mon président bisimila. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An bɛ fɔlɔ ka tanga ɲini faama ala fɛ a k'an kisi k'an tanga k'an kɔlɔsi ka bɔ sitani tɔɔrɔ ma ka deli faama ala fɛ an bɛna waati min sigi nin sanga in na ala kana nin yɔrɔ di sitani ma la a man sini ni ala tɔgɔ ye ala min y'an bonya ni nin kɛnɛ sanuma ni nin kɛnɛ barikama in ye ka dɛmɛ ɲini o ala ba fɛ a k'an dɛmɛ n'a ka dɛmɛ bolo ye an bɛna baara minnu k'a kɔnɔ ka k'ale ala yɛrɛ sago ye ala m'o kɛra an ye an bɛ kisi nɛɛma caman ɲini ala fɛ a k'o kɛ ka taa kira sanuman kan n'o ye Muhammad ibn Abdullah a n'a so dunkew a n'a ka sahaba ɲumanw ani maa o maa tugura kɔ fo ka se jɔ dɔw ma k'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an n'aw bɛɛ k'aw bɛɛ foli silamɛya ka folikan ye ala ka sababu ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma an bɛ jamana min kɔnɔ n'o ye Mali de ye ala k'a kɔlɔsi Mali n'a dafɛla ala k'u bɛɛ kɔlɔsi ala ka ɲɛnamaya yɛrɛ lafiya
bɛn ni keleya ala k'o don an ka jamana kɔnɔ an bɛ dugawu k'an ka sabu ɲuman ye a n'an dajuru minɛbaa ye a n'an ɲɛ jɔyɔrɔ ye alil makam ibnu madan aseri sharif usman madani haidara ni waati in na an bɛ dugawu k'a ye k'a ɲini ala fɛ kisi tanga kɔlɔsi bɛ ala bolo ala k'o d'a kan a n'a ka denbaya ala k'u kɔlɔsi o la su in na i n'a fɔ an karamɔgɔ bɔra k'a fɔ cogo min n'o ye sɔliw sogoba ye an bɛ kɛnɛ min kan kɛnɛ ba don n'o ye alakira denmuso ka kɛnɛ ye fatumatu zahara alibatul muso min ni ale ye maa bɛ ala ka kisi sɔrɔ maa bɛ ala ka nɛɛma sɔrɔ o tuma jamiyatu ansɔrudini isilamiya a daminɛ a sanfɛ fo dugu ma ni y'u ka lamaga dɔ ye u ye mun y'u karamɔgɔ la a seydi sharif usman madani haidara nin kɛnɛ min filɛ an bolo nin ye yan bi bangɔni janginɛbugu la nin bɛ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ ten nin zanga in na jamiya ansɔrudini isilamiya ka sira kan ka daminɛ farafinna fɔ farajɛla nin kɛnɛ ye min ka ɲɛnamaya ye bi kun foyi t'a la an bɛ se k'an yɛrɛ surunya ala la cogo min ka d'a kan ni ninnu kanu ye jɔn min ala sɔrɔ o la ka naba bɛɛ fo ka bɛɛ barikada n'o y'a sɔrɔ ala kira de ko fatima kanu a bɛ balawu ni masiban 100 ɲɔgɔn bɔ adamaden kan min fitinin yɛrɛ ye saya sigara ye a b'o nɔgɔya i kan hali ka da u ma kan ka fatima kanu o la an b'a ɲini ala fɛ fatima yɛrɛ bonya kama aw ni anw an lamɛn yɔrɔ o yɔrɔ ala k'an jurumu yafa ala k'an haminakow dilan an bɛ foli la an ka seko ma n'o ye seko fasazi ye bakɔrɔba degu kama a yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan yan sisan a ko ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada an nana hɛrɛ la cogo min ala ka bɛɛ segin ten an bɛ foli kɛ n'an ka président international tɔgɔ ye nin yɔrɔ in na n'o ye mɔgɔ lamini camu k'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an n'a ye an yɛrɛ ka président jɔmɛn kɛrɛfɛ n'o ye bamakɔ odul islamiya président ye musa bala jakite ka fara an ka imamu kan an b'a ɲini ala fɛ ala ka sigi kɛ hɛrɛ ye an karamɔgɔ minnu bɛna laseli kɛ ala k'u nɛn sabati ala kira n'a so kama haza wa salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu wala su in na nin kɛnɛba in sanfɛ an karamɔgɔ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'u wasa don belebeleba sabala n'ala sɔnna olu de kan ka baara in kɛ su in na ka wajulu in kɛ su in na a ma fɔlɔfɔlɔ fadilatu sheikh el karim n'o ye isa togola ka bɔ bamako yan iri gauche kɔnɔ a filanan fadilatu sheikh el karim usman nimaga ka bɔ bamako iri droite la fadilatu sheikh el karim alhaj abdoulaye jabate ka bɔ iri droite la na ala sɔnna ni belebele saba olu de bɛna bɔ ka su na wajulu kɛ wala ma fa karamɔgɔ ye fadilatu sheikh isa togola falyatafaddal mashkura mukarrama muazzaza wala k'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ barikada aw taamasen na san caman min ala bolo ala ka ne nɔgɔya ma ala k'an ka hɛrɛw caya kira na so kama sɔlala muhammad n'an bɔra yen an bɛ foli lase an ka sababu ɲuman ma n'o ye a seydi sharif usman madani haidara ale min y'an bɛɛ ka sababu ɲuman ye an b'a fo k'a wale ɲuman dɔn ka dugawu k'a ye ka tila ka dugawu ɲini a fɛ k'a ɲini ala fɛ ala ka don a n'a yebaga juguw cɛ ala ka don a n'a fɔbaga juguw cɛ karamɔgɔ ala k'a n'a laban ɲa n b'a dɔn n y'a fɔ siɲɛ caman a seydi sharif usman madani haidara silamɛya yɛrɛ ka bɔ a la hɔrɔnya kan ka sherifukɛ fo karamɔgɔ tɛ maire ye député tɛ président tɛ nka karamɔgɔ ye min kɛ jamana in kɔnɔ ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ a ye du di maa caman ma a ye maa caman bila ka taa ɲɛda alikaba kan a ye mobili di maa caman ma kuma tɛ moto ma maa si t'o hakɛ dɔn hali karamɔgɔ yɛrɛ t'o hakɛ dɔn karamɔgɔ ye jigiya caman ta nin jamana in kɔnɔ hɔrɔnya ni danbe o kan k'o waleɲuman dɔn k'o bonyamasegin kɛ an karamɔgɔ ye n'o ye a seydi sharif usman madani haidara k'a ɲini ala fɛ ala k'a mankɔrɔ k'a ka golokasigi fo n'o y'an karamɔgɔ a seydi sharif hamed tidiane haidara ka sherifuladen bɛɛ lajɛlen fo ka sherifuladen bɛɛ lajɛlen fo a cɛman fara musoman kan an karamɔgɔ a seydi sharif hamed tidiane tɔgɔ la muɲu sherifukɛ sabali sherifukɛ fɔnsereya sherifukɛ a bɛ fɔ ale de ma ko kinibolo n badɔn mɔgɔ dɔ bɛ se ka mɔgɔ sɔn nka mɔgɔ min bɛ maa sɔn ka tila ka maaw bila ka maa sɔn o tɛ maa bɛɛ ye o jogoba o b'an karamɔgɔ la n'o ye sherif hamed tidiane haidara ye ale b'a di kini fɛ a b'a di numan fɛ a bɛ tila ka mɔgɔw su ka k'a kan walahi mɔgɔw ye dɛmɛ sɔrɔ ni sherif ka kumakan ye k'a sɔrɔ yɛrɛw t'a kalama
a donna maa caman ni tɔɔrɔ cɛ a donna maa caman ni gɛlɛya cɛ a donna maa caman ni degun cɛ an b'u seereya ala ɲɛkɔrɔ a caman kɛra aw ɲɛna o la an b'an karamɔgɔ fo an bɛ min fɔ a la ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ an bɛ fɛn o fɛn fɔ an yɛrɛ de b'a bɛɛ garanti min ka gɛlɛn o de ye nkalontigɛ ye ala k'an kisi ka bɔ o ma yarabi ala ka sabu ɲuman k'an ye an ba minnu bɛ nin kɛnɛ in ɲɛnamaya n'an karamɔgɔ ka kumakan ye n'o ye an ba Tani Jara ani an ba Fatima ani Halima ani Aisha an ka foli bi o bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnya na an bɛ min ta kɛnɛ kan su in na n'o ye an ba Zaharaw ye a yɛrɛ tɔgɔ man ka kɛnɛ kan an ba Fatima depuis nin kalo in jɔra mɔgɔw ɲɛ b'a la a bɛ ka jigitugu min kɛ mɔgɔw ɲɛ b'a la a bɛ ka sarakati min bɔ k'a sɔrɔ a yɛrɛ mako bɛ wari in na o de ye kabako ye ninnu min bɔ ka di fandaw ma o yɛrɛ mako b'a la depuis nin kalo in jɔra a bɛ ka mɔgɔw ɲɛji cɛ n'a ka hɛrɛ ye n'a ka dɛmɛ ye o la o ye jɔyɔrɔba de ye setigi ala ɲɛkɔrɔ lahara jɔ don o la an b'ale ka foli bila ka waati laban kɔnɔ ɲɔn tɛ baara bɛ ɲama an bolo o la an bɛ muso min ka kɛnɛ ka su in na n'o ye Fatima Zaharaw ye Fatima Zahara ale ye i n'a fɔ baji de n'i kumana ale la i bɛ si ka kuma Fatima la ka tile kɛ ka kuma na ka kalo kɛ ka kuma na ka san kɛ ka kuma na a bɛ i n'a fɔ ni maa min ye miseli don baji la i ni hakɛ min bɛ bɔ o dɔrɔn don sabu fɛn min bɛɛ ma dɔn o bɛ se ka fɔ n y'a f'i ye siɲɛ caman Fatima Zahara a k'i bɔ dɔrɔn ko ni muso in bɔra alakira la bonya foyi tɛ o sanfɛ ko ni muso in ko a bɔra alakira la an karamɔgɔ bonya foyi tɛ o sanfɛ Fatima Zahara a fa ye alakira de ye sallallahu alaihi wasallam kira min ka fisa ni dafɛn bɛɛ ye ala ye kira min sugandi k'a kɛrɛnkɛrɛn k'a fusaya n'a ka dafɛn bɛɛ ye o ye Zahara fa de ye ni mɔgɔ min ye alakira sɔrɔ fatigiya la i wasala dɛ ni maa min ye kira sɔrɔ fatigiya la i kunkɔrɔ talen don wa i wasalen don mais Fatima ma nin titiri si da yɛrɛ kan an bɛna tila ka s'a ka waladaw ma kalan caman de bɛ sɔrɔ Fatima ka walada kɔnɔ leçon caman de bɛ sɔrɔ Fatima ka walada kɔnɔ k'a ye ale bɔra cɛ de la cɛ min ɲɔgɔn tɛ yen ala ka dali la ka tila ka Fatima yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɛcogoya lajɛ k'a ka majigi lajɛ k'a ka alabato lajɛ k'a ka hinɛ lajɛ k'a ka sarakatibɔ lajɛ walahi leçon b'i dan yen an b'a Fatima Zahara ale fa ye Mustafa de ye a ba ye Khadijatul Kubra ye muso min jɔra alakira jigiya kɔrɔ dongɛlɛw na an ba Khadija ala de y'a ka nafolo di kira ma k'a yɛrɛkun di kira ma ka du di kira ma ka hɛrɛ bɛɛ kɛ kira ye pour que alakira hakili ka se ka sigi ka nin diinɛ in lase a lase cogo la o de la alakira b'a fɔ ten ko ni Khadija ka nafolo kun tɛ ani sina ali ka bamuru ko nin diinɛ in jɔli kun bi gɛlɛya sabu n y'a f'i ye siɲɛ caman ala ye ala ye mais ala ye jigiw kɛ kira fɛn o fɛn nana ala ye jigiw d'o ma o ka se ka kira ninnu dɛmɛ ala ka diinɛ laseli la o la o jigiba dɔ ala kira bolo o de kɛra an ba Khadija ye ani Sayyidina Ali o Khadija o de ye Fatima ba ye a Zahara o faamuna ala tilala k'a bɛn cɛ fana ma cɛ min n'a ɲɔgɔn tɛ yen n'o ye Sayyidina Ali ye na mu gɛlɛya mɔgɔ dɔ bɛ se k'a ka wari d'i ma nka n'a sera nin yɔrɔ ma a b'a yɛrɛ ɲini Sayyidina Ali y'a nin di kira ka se ka kisi o de la kitabutigi b'a f'i ye ko man ka aliyin iz uddat khisalun karimul asli zu fadlin jalilun
sharifun min sharifin min sharifin min ash-shurafa'i kulluhum fuhulun adimul misli fi fahmin wa zuhdin waliyullahi hasiduhu zalilun. Odara kitab tigi kote ako jen bi na fo aliyu o jaabi o te jen bi na fo aliyu ni bina jogo baw jati jen bi ina fo aliyu bokolo tigi yala jen bi na fo aliyu bunya tigi yala ma bado abora ma bawla olu bebola ma bawla olu be dangele unye ko sana ali bora nunde la Allahu akbar tubula kwa nyogona te famu yala kwa nyogona te banjiya yana ka banjiyana afura ale de ma ko Abu Turab Allahu akbar senna ali ako waliyullah o ye Fatima chede ako alaka waliyudo ko aliyu juguyaba aliyu hasidiyaba ko ye maniye ko ni aliyu juguya yoro ko manindo o kora e kira somo juguyaba ko manindo Allahu akbar wallahi mawmo kabu o te bla kira somo la o te kira somo juguya o to hasidiya o dara ayo de fiyana ko aliyu ye alaka waliyude ko a hasidiyaba ko olu ye maninde mbadon aya fiye ko mogo manga Fatma Zahra ni ya furucɛ de aye fa sɔrɔ fa min ɲɔgɔn tɛ ka ba sɔrɔ ba min jɔra fa in jigiya kɔrɔ ka ala ka diinɛ nafolo ye a n'a ka hakilisigi ye ka tila ka bɛn cɛ ma cɛ min jɔra ka ala kira défense ta dongɛlaw na Fatma ta sɛgɛnna Fatma ta ɲanina a tɔɔrɔla a y'a yɛrɛ di ala ko ma wallahi do kɛra la alakira ba sallallahu alaihi wasallam a ye Fatima lajɛ do la a y'a sɔrɔ fini min bɛ Fatima la kitabutigi b'a f'i ɲɛna ko ɲaamɛgolo jalen k'o dilan k'o kɛ fini ye ko o don o de tun bɛ Fatima Zaharaw la a b'a la ka ɲɔ si wugu la ko nin don alakira ye Zahara lajɛ kira masa ɲɛji la kira kasila ko kira kasile alakira ko cogo di a ko ya Fatima isbiri ala mararati dunya li na'imil akhirati gada a ko Fatima a ko sabali diɲɛ gɛlɛyaw kan Fatima sabali diɲɛ kunayaw kan Fatima sabali diɲɛ lajarabi juguw kan i ka se ka lahara nɛɛma sɔrɔ alakira kun bɛ kasi ni Fatima ye cogo min alakira kun ɲɛji bɛ bɔ ni Fatima ye cogo min Fatima yɛrɛ kun bɛ alakira lajɛ don dɔ la ka alakira to degun kɔnɔ a kun bɛ kasi sadiri ninnu kun bɛ kasi ni ɲɔgɔn ye de kuma dɔ la ni alakira kun taara Fatima ye gɛlɛya dɔ kɔnɔ k'a ye degun dɔ kɔnɔ alakira kun bɛ kasi kuma dɔ la ni Fatima yɛrɛ kun ye alakira ye degun dɔ kɔnɔ gɛlɛya dɔ kɔnɔ Fatima yɛrɛ kun bɛ kasi tarima faamunen don min Kurayishu maa 7 ye ɲaamɛ tonso ta k'a bila alakira ka sallallahu alaihi wasallam k'a sɔrɔ a bɛ ka seli a tɛ da de sujudu la Fatima de nana ka na ɲaamɛ tonso in bɛɛ ta k'a bɔ alakira kan ka sɔrɔ ka mɔgɔ ninnu danga alakira tilalen kira ye maa ninnu bɛɛ ta o tɔgɔ ma kelen kelen k'o danga ala min ma ni karisa ye ala min ma ni karisa ye Badru do ala y'a bɛɛ halaki kitabutigi b'a f'i ɲɛna ko Badru kɔlɔnkolon dɔ tun bɛ yen ko a maa ninnu bɛɛ o y'a bɛɛ fofo ka taa kɛ kɔlɔnkolon kɔnɔ ko fana bɔra cɛ kelen na ko sabu k'o kun kulɔlen don o fofotɔra o sogo bɛɛ buruna ka bɔ a la ko n'o tɛ k'o y'a tɔ bɛɛ kɛ Badru kɔlɔnkolon kɔnɔ o kɔrɔ ye ninnu kun bɛ kasi ni ɲɔgɔn ka degun ye ninnu kun bɛ degun ni ɲɔgɔn ka gɛlɛya ye Fatima n'a fa Fatima ni a fa o de la alakira ko Fatima ko y'ale ba de ye Ummu Abiha c'est-à-dire Fatima jɔla alakira ye denkɛ jɔyɔrɔ la a jɔla alakira ye baya jɔyɔrɔ la Fatima Zahara o la n'an ma to ka nin dɔw fɔ a bɛ kɛ maa caman ɲɛna ko n'a fɔra ko alakira denmuso k'i b'a sɔrɔ k'a y'a yɛrɛ patɔrɔnya bila de nin tɛ kɛ ne na nin tɛ fɔ ne ma la o ma kɛ Fatima ye walahi Fatima sabalila a muɲuna a y'a yɛrɛ bɛrɛbɛn ni maaw ye
wa ka ala ko ma tiɲɛ a bolo gɛlɛya ma ka ala ko tiɲɛ dekun ma ka ala ko tiɲɛ tɔɔrɔ ma ka ala ko tiɲɛ Fatima Zahara n badenw an b'a Fatima fisamandiya caman b'a la o san na an ye Fatima tɔgɔ 9 ta nka waati y'an koro an ma se ka tɔgɔ 9 in bɛɛ fɔ an y'a f'i ɲɛna mɔgɔ fa bɛ tɔgɔ dɔ da i la nka e yɛrɛ ka baara a bɛ tɔgɔ dɔw sama ka s'i ma an y'o tɔgɔ 9 in damina dɔrɔn an ka waati koronna o la an bɛna lajɛ ka tɔgɔ 9 in di teliya la ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni Fatima ka fisamandiya tɔw ye an b'a Fatima Zahara kitabitigi b'a f'i ɲɛna ko tɔgɔ 9 k'o de bɛ Fatima la tɔgɔ 9 a fɔla Fatima al-Mubaraka az-Zakiya as-Siddiqa ar-Radiya al-Muhaddasa hakila tɛmɛnen na an jɔra ye de waati y'an sɔrɔ ye wa Zahara o ye Fatima tɔgɔ dɔ ye ko sabu ka d'a kan ko Alakira dusukunna fleur don a ko o ko tɛmɛnen kɔ wa Tɔhira o y'a tɔgɔ dɔ ye muso sanima sabu muso bɛ min ye kalo la Ala ye Zahara saniya ka bɔ o ma wa kana yutlaqu alayha umma nabiyyi aw umma abiha an bɔra k'o kɔrɔ fɔ sisan a tun bɛ fɔ ale de ma ko nabi ɲuman ba walima kira ba a jɔla o jɔyɔrɔ la kɛmɛ lukibati bil batul i n'a fɔ a fɔra ma cogo min ko batul k'a sabu kɛ batulu tun y'a tɔgɔ dɔ ye k'a sabu kɛ Ala subhanahu wa ta'ala ko a ye Fatima tigɛ ka bɔ muso bɛɛ la ni cɛɲa ye ani fisamandiya ani kɔrɔta ye ko o ye batulu kɔrɔ dɔ ye ko batulu kɔrɔ gɛrɛ Fatima c'est-à-dire a ye ɲɛsin setigi Ala ma k'i tigɛ ka bɔ fɛn bɛɛ la Ala y'a di Aliyu min ma a kunna ni o Aliyu ye a ma cɛgɛrɛ bila Aliyu sanfɛ nin bɛɛ ye batulu kɔrɔ ye yarabi Ala ka faamuya ko ɲuman d'a ma Fatima Zahara kitabitigi b'a f'i ɲɛna إنما سميت ابنتي فاطمة لأن الله فطمها وفاطمة محبيها عن النار أكو تقولي قال كراكو كشين نما باي قال يا دمسون تقول فاطمة قصاب كداكا قال فاطمة دابو أن فاطمة كان باو كابو تسماما وكراي مغامين كرا فاطمة في نكرا فاطمة كان باي أكو كيسن تي تسما كونون دولا Azahara tarima famne mami kɛra Fatima fɛ ka Fatima kanu Fatima ka laɲiniw k'olu labara ko e sen tɛ tasuma kɔnɔ don la Ala kɛra ko cogo di kisi nɛɛma b'a ye a ko ya Salman man ahabba Fatimata ibnati fa huwa fil jannati ma'i wa man abghadaha fa huwa fin nar Ala kɛra ko kisi nɛɛma b'a ye a ko ya Fatima ya Salman a ko ni maa min ye Fatima kanu ibnati ne Mamadu denmuso in Ala kɛra tun bɛ se ka da ko ni maa min ye Fatima kanu mais a ko ya Salman man ahabba Fatimata a ko ya Salman ni maa min ye Fatima kanu ibnati n'o ye ne Muhamadu denmuso Fatima ye fa huwa fil jannati ma'i a ko ni ne bɛ fara ɲɔgɔn kan alijinɛ kɔnɔ wa man abghadaha ni maa min ye Fatima kɔniya ka ba Fatima na fa huwa fi nar ko be do tasuma kɔnɔ Ala kan kisi a ma a ko cogo di a ko ya Salman hubbu Fatimata yanfau fi mi'ati mawtinin أيسر تلك المواتن الموت والقبر والميزان والمحشر والصراط والمحاسبة فمن رجيت عنه ابنتي فاطمة رضيت عنه أكو تقولي أكو يا سلمان حب فاطمة أكو فاطمة كانوا كك فاطمة في ko bi nafanya yoro gelen kɛmɛ la ko la nɔgɔma ye jumɛn ye ko ye saya ye i ka saya sigara ko a b'a nɔgɔya wallahi namu gɛlɛya ko b'a ɲɛ dɛ wallahi ko belebele wallahi ko ba b'a ɲɛ fɛn min b'a ɲɛ n'an m'a dɔn n'o ye saya ye ŋaniya ninnu bɛ falen ka juguman bɔ a kɔnɔ ka hɛrɛ don a kɔnɔ fɛn min b'a ɲɛ n'an y'a dɔn n'o ye saya ye wallahi an b'an ɲɛsin setigi Ala ma Ala kira ko ten a ko kɛfa bil mauti wa'iza a ko saya wasara wajulukɛla ye saya wasara wajulukɛla ye n'i ye dɔnnibaaba dalen ye sigara la ka setigiba in dalen ye sigara la
ka jɔyɔrɔtigiba in dalen sigara la a ka se banna ala minnu sigilen don a kɛrɛfɛ olu b'a la ko jɛni ne ka muso ka di dɔgɔtɔrɔ fɔrilen ye jɛni ye kuranɛ ko wa zonna annahu l-firak banabaatɔ yɛrɛ dalen b'a dɔn ko nin y'ale taatɔla ye sabu ale ɲɛ bɛ taamasiyɛn min na walayi ni mɔgɔ minnu sigilen don a kɛrɛfɛ n'olu ɲɛ b'o la olu t'a fɔ ko jɛni ne ka tafo ka di a ko nka ka o sigara in nɔgɔya ko Fatima kanu b'a kɛ maa min ye Fatima kanu k'o b'a kɛ a ko tɛmɛnen kɔ a ko kaburu tumana min na ni mɔgɔw banina ka t'i bila kaburu la a ko n'i sera ni Fatima kanu ye kaburu la a ko walayi k'i ka kaburu bɛ nɔgɔya i bolo mizanu bɛ nɔgɔya mizanu bɛ nɔgɔya mɔgɔw kuntɔ ka fara ɲɔgɔn kan o bɛ nɔgɔya siratu o bɛ nɔgɔya na mu gɛlɛya ko b'an ɲɛ dɛ i bɛ siratu misaliya dɔn wa a b'i n'a fɔ ni maa min bɛ taa ba kɔ yɔrɔ i se ka taa ba kɔ f'i ka yɛlɛ pɔn kan ka baji in tigɛ siratu misaliya bɛ i n'a fɔ o baji in pɔn min dalen don ba sanfɛ ɲininkali mɛlɛkɛ 7 sigilen don o pɔnw sanfɛ n'i sera fɔlɔ ma o b'i ɲininka n'o jaabila i bɛ tɛmɛ n'o jaabila i bɛ tɛmɛ n'i dɛsɛla min t'a la o b'i torun k'i bila baji kɔnɔ o ye jahanama tasuma ye ala k'an kisi a ma a ko nka ni maa min sera ni Fatima kanu ye k'o siratu tigɛli k'o bɛ nɔgɔya ani fɛsɛfɛsɛ na mu gɛlɛya ala kana an fɛsɛfɛsɛ n'ala ye maa o maa fɛsɛfɛsɛ i sen tɛ alijinɛ kɔnɔ don la e da bɛ fɛn caman na i t'a ɲɛdɔn dɛ i sen bɛ fɛn caman na i t'a ɲɛdɔn n'ala ye maa o maa fɛsɛfɛsɛ i sen tɛ alijinɛ kɔnɔ don la a ko nka ni maa min ye Fatima kanu ka se ni Fatima kanu ye a ko i ka fɛsɛfɛsɛ ko ala b'o nɔgɔya ko ni Fatima diɲɛna mɔgɔ min ma n'o ye ale denmuso ye ko ale Mahamadu yɛrɛ bɛ jɛ o tigilamaa ma ni Fatima jɛna mɔgɔ min ma ale bɛ jɛ o tigilamaa ma n'ale jɛna maa min ma ale bɛ jɛ i ma ko nka ni Fatima dimina maa min kɔrɔ ko ale Mahamadu bɛ dimi o tigilamaa kɔrɔ ko n'ale dimina maa min kɔrɔ ko ala bɛ dimi i kɔrɔ a ko cogo di a ko ya Salman wailun liman yazlimuha wa yazlimu zuriyataha wa shi'ataha a ko Salman a ko bɔnɛ ani masiba a bɛ maa bɛɛ ye maa min ye Fatima tɔɲɔ Salman bɔnɛ ani masiba a bɛ maa bɛɛ ye maa min ye Fatima zuruyaw tɔɲɔ bɔnɛ minnu bɔra Fatima na mɔgɔ minnu kɛra sababu ye k'olu tɔɔrɔ k'o degun ko bɔnɛ ni masiba bɛ olu ye ani o nɔfɛ tugubagaw mɔgɔ min tugula Fatima n'a bɔnɛw kɔ maa minnu kɛra sababu ye ka tɔɔrɔ lase olu ma ka degun lase olu ma ka tɔɲɔ lase olu ma ko bonya ni masiba bɛ olu ye e ni ne t'an yɛrɛ juger sa an kɔni ma Fatima ye an ma Hasanu ye an ma Huseinu ye n'olu ka histoire bi fɔ an ye an bɛ mɔnɛ n ko ni mun kɛla anw ɲɛna Hasanu Huseinu différence foyi t'olu ni minnu filɛ an bolo bi cɛ a seri Sɛrifu Usmani Madani Hayidara a n'a bɔnna sanumaw n'i ma Aliyu ye i ye Sɛrifu Usmani Madani Hayidara ye n'i ma Hasanu ye i ye fa ye n'i ma Huseinu ye i ye Sɛrifu Ahmed Tijani Hayidara ye walima i k'a yɛlɛma n'i ma Huseinu ye i ye fa ye n'i ma Hasanu ye i ye Sɛrifu Ahmed Tijani Hayidara ye olu dɔgɔw kira somɔgɔ ninnu bɔra ɲɔgɔn na de kira somɔgɔya tɛ n bɔra kira la jala ye dabara jala tɛ o baara don ani cɛsiri ani k'i yɛrɛ bɛɛ di ala ka diinɛ ma ka ala ka jɔn sama ka bɔ fili la ka taa yele la e bɛ maa jumɛn dɔ min dugukolo kan komi a se Sɛrifu Usmani Madani Hayidara a n'a bɔkolo sanumaw o ye kira somɔgɔya de ye olu bi jɛ o ka sɔrɔ kɔ ka jɛ o ka bonya kɔ ka jɛ o ka lafiya kɔ ka jɛ o ka fɛn bɛɛ kɔ pour que kira mantɔnw olu ka se ka bɔ dibi la ka na yele la o la an karamɔgɔ nana ni papiye ye n b'a dɔn su na ye suba ye k'an yɛrɛ sɛgɛlen don dɔɔni sabu an bɔra wajulu dɔ de la sisan ka sɔrɔ ka na yan fitiri ni safo cɛ an y'o bɛɛ kɛ Fatima Zaharaw kan depuis nin kalo in jɔra an bɛ ka kuma a kan ale ye baji de ye fɔ t'a ban ala y'a dɔnniya dɔ d'an ma an bɛ si ka kuma a kan ka tile ka kuma a kan an bɛ se k'o kɛ nka waati ko don
an karamɔgɔ nana ni papier ye o la an bɛ kuma laban ni an b'a ta ni Fatumata Tarawele k'a fo k'a waleɲuman dɔn k'a barikada tan Fatumata Tarawele a bɛ jigin tugu min na a bɛɛ bɛ ka kɛ Ala ɲɛna a bɛ ka fandaw ɲɛji cɛ a bɛ ka dɛsɛbaatɔw ɲɛji cɛ a bɛ ka misikinaw ɲɛji cɛ a bɛ ka garibuw ɲɛji cɛ a bɛ ka hɛrɛ kɛ maa caman ye kalanyɔrɔw la balow bɛ ka di finiw bɛ ka di wariw bɛ ka di musoba in tɔgɔ la n'o ye Zaharaw ye an b'an ba fo k'a sɔrɔ yɛrɛw mago bɛ nin wari in na n y'o de fɔ n k'o de ye kabako ye Hayidara ka du ye kabako de ye bilahi wari min bɛ ka bɔ ka don nin ko ninnu na o yɛrɛw mago b'a la n'i y'a di anw dɔ ma bi an b'a kɛ k'an ka avenir de dilan k'a bila nka ninnu de filɛ k'a ta k'a don alakira ko la k'a don kira somɔgɔ ko la ka fandaw ɲɛji cɛ n'a ye ka misikinaw ɲɛji cɛ n'a ye k'a sɔrɔ o yɛrɛw mago b'a la o la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka bɔda kɛ an n'o ye Fatumata Zahara n'a ma ɲa ko an bɛ Fatumata Zahara fɛ an k'a ladege a jogo dɔw la an k'a ladege a ka kɛwale dɔw la Fatumata Zahara jogoba dɔ tun ye fɔnisereya ye an y'o sɔrɔ a tɔgɔma na min jɔlen don n'a ka kɛnɛ ye o la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛw k'a ye Ala k'an laban ɲa kira bonya kama sɔli ala rasul. Alhamdulillah o tɛmɛlen kɔfɛ dali kun filanan kɛra an karamɔgɔ fɛ Al-Ustaz El-Fadel Usman Nimaga a bɔra ka ɲɛfɔli caman kɛ an ye Fatumata Zahara jɔyɔrɔ min yɛrɛ b'a la diɲɛ musobaw ni ɲɔgɔn cɛ fisamantɛya ni karama minnu b'a la a bɔra ka walawalali caman di an ma an ka jan an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. Sirifilakaw bɛɛ tɛmɛna sira sanuma min fɛ n'o ye Fatumata Zahara ale ka bangini an bɛ ale wajulu de kɛnɛ kan ka bɛn nin don ɲɔgɔnna ma ani ka bɛn nin wagati ɲɔgɔnna ma Fatumata Zahara a bangina kana diɲɛ kɔnɔ wolofa fɛ fa min ɲɔgɔnna tɛ diɲɛ kɔnɔ ani woloba sanuma fɛ min kɛra furu misaliya n'o ye Khadijatul Kubra ye o Fatumata Zahara a mɔdenw a n'a bɔnnaw u ma ɲinɛ u ma muso in kɔ u ma ɲinɛ u ba in kɔ n'o ye Sherif Usman Madani Hayidara ka denbaya ye n'i y'a mɛn jɔnni kunnandi i b'a fɔ sababu ɲuman nin bɛɛ ka dɔn nin bɛɛ ka waleya a bɛɛ sɔrɔla sirifuw mɔden dɔ de fɛ n'o ye Fatumata den ye alakiraba Muhamadu Mustafa mɔdenkɛ ye Sherif Usman Madani Hayidara ale min bɔra la a kɛra ye bi su in na an b'an dusukun kɛrɛnkɛrɛn k'an dusukun lajɛya ka an fa n'an ka cɛkɔrɔba ɲuman ka kalifa Ala ma ka dugawu kɛ a ye karamɔgɔ n'a ka denbaya u bɛ min fɛ diɲɛ kɔnɔ ani lahara Ala k'o nɔgɔya u ye u bɛ siran fɛn fɛn ye tɔɔrɔ la Ala k'an n'u kisi o ma kiraw bonya kama sɔla ala rasul bi i komi waati jante karamɔgɔ ka foli kɔfɛ an bɛ an ba ninnu fo an ba ɲuman Ala ka hinɛ na n'o ye tanti ba fana Tarawele Ala ka hinɛ na Ala ka yafa ma an ba minnu bɛ an bolo n'olu y'an ɲɛ jɔyɔrɔ ye bi tanti Jara Tunkara k'a fo k'a waleɲuman dɔn tanti Fatumata k'a fo tanti Aisha k'a fo tanti Alima k'a fo ka dugawu ɲini u fɛ u bɛ nin baara belebele minnu na u m'u tɔ foyi to Alakira n'a bɔnnaw ka ko la kɛrɛnkɛrɛn ma an bɛ kɛnɛ min ka bi su in na n'an bɛ min ta kɛnɛ kan an b'o tigi ka foli kɛ n'o ye tanti Fatumata ye Tarawele tanti Fatumata Ala de bɛ se k'i sara e fana kɛra misaliya ye diɲɛ kɔnɔ
cɛw bolo musow bolo ka sirifu kanu jira k'a kɛ wale kɛ tan Fatumata nin ko ninnu na a bɛ nafolo caman de don nin baara ninnu na a t'i n'a fɔ wari in don o wɛrɛ t'a bolo hali ni bɛ wari dilan wari ko b'i ye nka hakilitigi de ye mɔgɔ ye ni mɔgɔ min sɔmina min ye o jɔyɔrɔ bɛ bonya n'o ye a bɛ nafolo caman don nin ko in da fɛ finiw bɛ san k'a di yatimɛw ma finiw bɛ san fini dagabanaw na k'a di mɔgɔw ma o kɔfɛ dumuniw bɛ dilan k'a di mɔgɔw ma malo bɔrɛw bɛ di ɲɔ bɔrɛw bɛ di o kɔfɛ ka tila ka musow ladege u ka cɛlasigi bɛ nɔgɔya u bolo cogo di ni furu yɛrɛ kɛcogo ɲuman hakililaw ye u b'o lakɔkɔliw kɛ ka tila k'u lakala fɛnɛ k'i boloma dɛmɛ walasa ka se ka baara sɔrɔ o baara degew an ba ɲuman Tani Fatumata a bɛ nin baara caman kɛ nin baara ninnu kɛli siɲɛ kelen san kelen yɛrɛ kɔnɔ a bɛ maa kisi mais ale ye san joli joli sɔrɔ nin na Ala ka an n'a sara aya an bɛ don walanda kɔnɔ bi su in na ne y'a kanu ka n ka walanda munumunu Fatumatu Zahara yɛrɛ de kan n bɛ fɛ ka ɲina walanda kɛ jumɛn ye i komi tuma dɔ la an b'a mɛn mɔgɔw da ko diɲɛ musobaw la u bɛ musoba damadɔ jate dɔw b'a a buruburu ka na fo ka n'a jɔ musoba 4 na mais tuma dɔw la u bɛ Fatumatu Zahara bila a kɔnɔ ne tora ɲɛɲinini de la ka taa sɔrɔ ko muso si de tɛ yen diɲɛ dugukolo in sanfɛ k'i ni Fatumata de kan ka sanga bonya dɔ la o tɛ yen n ye kitabu min sɔrɔ a ye muso 10 de jate diɲɛ kɔnɔmɔgɔw olu b'u bolomada muso ba 10 min kan nka a nana fasamandiya dɔ jira Fatumata la Fatumata bɛ se ka nin bɛɛ dan ni min ye a fɔlɔfɔlɔ ɲininkali kɛ fɔlɔ ko Fatumatu ibnatu man i bɛ ɲininkali kɛ ko Fatuma yɛrɛ ye jɔnni den de ye i bɛna taa sɔrɔ Fatumatu ye Muhamadu den de ye Muhamadu min ɲɔgɔnna tɛ Ala ka dugukolo sanfɛ i bɛ tila ka ɲininkali kɛ ko Fatumatu zawju man ko Fatumatu ye jɔnni furumuso ye o bɛ n'i jaabi ko cɛ de furumuso don cɛ min fana gɛrɛ la Alakira la ka Alakira faamu ka tɛmɛ cɛ bɛɛ kan Aliyu ibn Abi Talib i bɛ ɲininkali kɛ ko Fatumatu ummu man ko Fatumata yɛrɛ ye jɔnni ba ye sirifuw bɛɛ bɔra sira min fɛ n'o ye Hasanu ni Huseni ani balimaw olu ba de ye Fatumatu Zahara ye depuis nin yɔrɔ la e kan k'a dɔn k'a fɔ ko Fatumatu Zahara ko différence dɔ donna ni dugukolo mɔgɔw cɛ a fɔlɔfɔlɔ o muso ba fɔlɔ ye jɔnni ye n'u bɛ ka min jati diɲɛ musow bɛɛ la k'a fɔ k'olu de ye jɔyɔrɔbaw sɔrɔ u b'a daminɛ an ba Hawaw la an ba Hawa u b'a daminɛ ale la Hawaw min n'an bɛɛ bɔra ale la n'ale ye Adama furumuso ye ko Hawaw kitabutigi ye qualité ni jogo jumɛn fɔ a la n'o kɛra différence ye ko Hawaw tobira ka bɔ a ka jurumuw la o kɔrɔ ye an ba Hawa a bɛɛ b'o ka masala kalama kuranɛ kɔnɔ tuma min na ni ale ni Adamu tun bɛ alijinɛ kɔnɔ yiri dɔ de jirala k'a fɔ ko nin kana dun
mais min kɛra duni sababu ye o de kɛra an ba Hawa ye ka cɛ in bila a la o kɛlen o jigini min kɛra dugukolo sanfɛ ko an ba Hawa ye tuubili min kɛ a ye damakasili min kɛ a ka o tuubi ni o damakasi o fana de kɛra jɔyɔrɔ ani titiri y'a bolo donc kitabutigi b'a jira k'a fɔ ko an ba Hawa tiɲɛ don Fatumata bɔra a la mais ale filila ka jurumu kɛnɛkanda dɔ kɛ mais Fatumata ma o kɛ donc depuis o yɔrɔ la a bɔra Hawa min yɛrɛ la den bi masa da o ye masa ka dugawu ye donc Hawa fasamandiya la a jirala ko Fatumata b'a ɲɛ wali jamalu li Sarata zawjatu Ibrahim muso ka cɛɲɛ sɔrɔ k'a ka cɛɲɛ don Ala ko da fɛ muso ka cɛɲɛ sɔrɔ k'a ka cɛɲɛ don furu da fɛ o muso man ca an ba Sarata n'o ye Nabilahi Ibrahima furumuso ye musow la kira musow la ni kiraw musow jɔra k'a fɔ ko muso minnu bɛ kɛ misiw ye i n'a fɔ min bɛ tɛmɛ muso bɛɛ ka cɛɲɛ na Ibrahima furumuso in kun b'a la n'o ye Sarata ye mais a y'o cɛɲɛ bɛɛ to a la ka to Ala ka jɔnkɛ kun ka sabali a m'a ka cɛɲɛ lajɛ ka furucɛ tɔɲɔ n'a ye donc kitabutigiw dun y'a jira ko cɛɲɛ na ani jolimandiya la ko Fatumata k'a tun bɛ Sarata ɲɛ an balakaw n bɛ fɛ a k'an lamɛn kosɛbɛ nin filɛ kira muso dɔ de ye a cɛ ka ɲi mais a sɔnna k'a ka cɛya in valeur bi a cɛ ye mais a ka ca na bi ni an caman y'an yɛrɛ lajɛ ka taa sɔrɔ nungalani b'an kun an yɛrɛw bɛ ka an ɲɔgɔnnaw da cɛɲa ni dawula la muso min bɛ se k'o dɔn ka sabali a cɛ ye a man ca donc ko Fatumata a ye Sarata bi o yɔrɔ in na ye musoba sabanan o de ye Rahama ye wali hifazu lirahama zawjatu Ayub musoba min n'o ye Ayuba furumuso ye u ko k'u bɛ Fatumata ni Rahamata da ale furumuso tɔgɔ de tun ye ko Rahamatu Aramata o de ye Ayuba furumuso ye mais kitabutigi ko Aramata ye baara ɲumanba kɛ sabula a furula cɛ min ma kira don nafolotigi kun don mais Ala ye lajarabi se cɛ ma nafoloko kasara y'a sɔrɔ gɛlɛyaw y'a sɔrɔ lajarabiw y'a sɔrɔ ka sɔrɔ ni muso ɲumanba in b'a kun muso in ma furu sa ka bɔ cɛ in kun ka taa k'a ni gɛlɛya to ɲɔgɔn na kitabutigiw y'a sɛbɛn ko Ayuba muso a kun bɛ taa tile sarala de kɛ baarakɛden sarala kɛ n'a ye dumuni min sɔrɔ a bɛ na o di a cɛ ma a n'a denw waritigiw filibandiw u ye sira cɛjugu bɛɛ jira Rahamata la a ma sɔn ka cɛ janfa gɛlɛya kɔnɔna na nin yɔrɔ in na ko k'an bɛ jɔya wajulu bɛ cɛ kitabutigi dɔ ko ten ko ka n'i muso tanu fo i ka fɛn damadɔ y'a la a fɔlɔ-fɔlɔ a to i ka bana bolo a filanan a to ni se kun b'i ye se ka ban i k'i muso dɔn a sabanan ko e ka voyage ta n'i ye kibaruya ni lahalaya min dɔn i muso la ka sɔrɔ i ɲɛ tɛ yen n'a sɔnna k'i ka sariyaw matarafa e ɲɛ tɛ yen i bolo fa o kan parce que voyage ye saya kɔ tamasiyɛn de ye mɔgɔ o mɔgɔ i voyagelen n'a m'i gasi sigi hali n'i sara a t'i gasi sigi
mais ni tora Fatumata ka walanda lajɛli la n dara bɔ walanda belebele dɔ de kan walanda min ni lulu t'a sɔrɔ ni marijane t'a sɔrɔ n b'o d'i ma telimani ka sɔrɔ ka na parce que n bɛ fɛ ka muso ta in de d'i ma ka na Fatumata k'ale de k'a jɔnjɔntigi ye ni jogo ye a ko o kitabutigi ko ko Fatumata ɲɔgɔnnaw de kan ka ɲini cɛ bɛɛ fɛ k'a don i ka so a ko mun na a ko Fatumata fa ɲɛna cogo min na a ba ɲɛna cogo min na ba in ye ko to fa in da la cogo min na ko n'i y'o den modèle furu o b'i ka du jɔ kitabutigi in ko ten de a ko nka k'a bɛ kangari kelen da ko la tatazawwaj min baytin la tuhabu nisa'uhu rijalahu a ko a bɛ kangari min da cɛw ye n'a mago bɛ Fatumata ɲɔgɔnna ɲinini na ko a kana furu kɛ du si kɔnɔ du min la tuhabu nisa'uhu rijalahu du min musow tɛ siran a cɛw ɲɛ du o du kɔnɔ n'i y'a dɔn k'a fɔ ko musow ma siran cɛ ɲɛ muso in ma siran cɛ ɲɛ walahi n'i y'a denmuso ta a bɛ da sago i kan a ko Fatumata a bɔra fa min na n'a bɔra ba min na Khadijatu ye ko to Muhamadu la a ko wala tatazawwaj ala fatatin ummuha musaytaratun ala abiha a ko wa filanan ye min ye ko kana muso si devuru muso min i y'a mɛn k'a fɔ ko ni muso in zen bɛ a cɛ la se ye fila ye mɔgɔ dɔ bɛ se mɔgɔ la ni bonya ye wallahi muso ɲuman bɛ s'a cɛ la n'a y'a bonya mais anw bɛ ka sena min ɲini bi musow fɛ a bɛ n kama kɔrɔ walima a ka hakɛ la a bɛ n ka tafe bolo n'a ɲɔgɔnna ka da sago cɛ kan k'a bila kɛɲɛngow la k'a sigi a malokɛnɛw kan ko n'i y'o dɔn muso o muso la ko kan'o den ta a ko o tɛ se ka kɛ Fatumata ɲɔgɔnna ye a ko fali bintu suratul min ummiha a ko i ye denmuso ɲuman ye yɔrɔ o yɔrɔ i ye muso ɲumanba ye yɔrɔ o yɔrɔ ko a ba photocopie don ko den musoman de bɛ kɛ a ba ye Fatumata kɛra Khadijatu ye n'an ka mi don tuma dɔ la Khadijatu mɔgɔw bɛ ɲinɛ a kɔ mais an filɛ hɛrɛ fɛn fɛn na a bɛɛ ye Khadija de ale de tun ye setigi ye ka bɔ a ka se kɔnɔ a ma nafolo tigiya kɛ tuma min na n'a furula Alakira o den de ye Fatumata ye nin kitabutigi ko fali bintu suratun min ummiha ko den ye ba ja de a ko wali bintu madrasatun takhruju jilaha ala shakilatihi yani wali baytu madrasatun takhruju jilaha ala shakilatihi a ko du bɛɛ lajɛlen bɛ n'a fɔ madrasa kalanso de i ɲɛ bɛ du o du la diɲɛ kɔnɔ du bɛɛ bɛ n'a fɔ madrasa so de kalanso walima ekɔliso n'i y'i ka ekɔliden kalan na min na n'a bɔra a b'o de fɔ mɔgɔw ye o kɔrɔ ye ko du bɛɛ bɛ n'a fɔ kalanso de ye n'i ye denmuso min labɔ u taara min kɛ u cɛla sigiyɔrɔ la o b'a jira ko o du in de y'u kalan o la sirifilakaw o bɔra Fatumata la wa o fana kɛra Fatumata ye kitabutigi ko fa in wajadta rujulatan mahdura wa ihtiraman mafquda wa saytaratan linnisa'i ala rijal فإعلم أنك إن تزوجت منهم ستعيش حياتك في سراء لا ينتهي أكون غنيمة فاطمة نصر فو إتارا مسودي فرو مسومي نيدا على بابي دانسكو أفاتشكا وكادو كونو ko ika do ibi ka nyenema beke kele de la Allahu akbar kenaka mɔgɔ tɔw lafiyalen don waati min
e bɛ baari t'a la mɔgɔ tɔw bɛ seli la waati min na seli kɛnɛ na waati min na fɛti la o ye baarita don ye mɔgɔ tɔw bɛ nisɔndiya la o ye ka kɛlɛ ye wa inadun la yuhtamal azawaju sakanun wa mawaddatun wa laysa ma'arikatun li kasri al-izami a ko Fatumata fasamandiya la kitabutigi ngo ko Fatumata y'a faamu ko furu ye hakilisigi de ye muso kan ka kɛ cɛ hakilisigiyɔrɔ de ye muso kan ka kɛ a cɛ kanuɲɔgɔn de ye ko furu tɛ kɛlɛso ye furu tɛ ɲɔgɔn burujaso ye furu tɛ ɲɔgɔn lebuso ye ko Fatumata de y'o faamu k'a yɛrɛ suli a cɛ ye n'o ye Aliyu ibn Abi Talib ye yani n ka muso 7 tɔ fɔ mun b'o jiri la don dɔ la Imamu Ali ani Fatumata tora baro la u ka baro bolila mun kan baro in jara kosɛbɛ furu ɲɔgɔn ni furu jara baro bi kɛ o nka e ka dɔw ɲininka dɔw n'u muso san kɔnɔ k'a fɔ ko nin y'u ye salon kɔnɔ ka miniti 5 kɛ walima miniti 10 o fila ka kuma kɛlɛ ma bɔ a la a ti kɛ hali ni ye ɲɔgɔn mɛn k'a saraka a ti kɛ furu ma dabɔ o kama ko Fatumata ni Ali tora baro la u ka baro kɛra mun ye Ali ko Fatumata ma ko ne ka di Alakira ye ka tɛmɛ e kan Fatumata ko ne cɛ ne fana ka di Muhamadu ye ka tɛmɛ e kan donc uru ye kɔlɔsili min kɛ Alakira la k'a fɔ ko o de b'a jira ko u jara ye bɛɛ y'i ta fɔ baro in u wulila baro in kɛnɛ kan ka taa sɔrɔ u ma bɛn ka Fatumata ma sɔn Ali ta ma Ali fana ma sɔn Fatumata ta ma donc baro in wulila o kan Jibirila tulo bɛ baro in na a nana baro in lakali Alakira ye a ko i dɔgɔkɛ ani denmuso u tun bɛ baro dɔ la nka e de bɛ se k'a kiiri tigɛ a y'a lakali Alakira ye Alakira y'u wele ka na ko a tun bɛ min na ne tun b'a kalama Fatumata ko an fa kiiri tigɛ an ni ɲɔgɔn cɛ Alakira ko a ko ya Fatima laki halawatul walad maa ti kɛ ɲɛmɔgɔ ye gansan a ko Fatumata n b'a daminɛ e la a ko diɲɛ diya o lasili bɛ e la o kɔrɔ ye e ye n den ye joli la nin ye kuma ye dɛ kuma banna o a ko laki halawatul walad a ko e kɔni ye n joli ye e ye n joli den ye den ka di bangebaa ni ye o yɔrɔnin kɔni n yɛrɛ se t'o la kuma ma ban wa nka a nana mun fɔ Ali ye a ko wallahu izzur rijali a ko nka ni muso ni cɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ko o ko la hali ni muso ta ye fanga ye hali ni muso ta ye cɛ ye hali ni muso ta ye bonya ye izzur rijali bɛ yen muso bi ko in tigiya di cɛ in ma ko o de b'a to Aliyu bi bila i ɲɛ fɛnɛ a bɛ fɛ k'a fɔ Fatumata a tilala kuma na n den y'i ye nka e fana cɛ ye Aliyu ye donc e bɛ bonya o bonya sɔrɔ Aliyu bɛ o bonya kelen de sɔrɔ a ko wa huwa ahabu ilayya minki a ko Aliyu ka di n ye ka tɛmɛ e kan o ye adamadenya sajaya kuma de ye Fatumata ye mun kɛ k'a fa jaabi a diminen ye kuma jugu fɔ ka wuli wa ayi Fatumata ye a fa jaabi a ko wallazi istafaka wa istabaka wa hadaka wa hada bika li umma la ziltu mukirratun lahu ma ishtu a ko n fa i ye bonya min fɔ Aliyu la sisan n y'a faamu a ko ni Fatumata fana bi bayi a k'i ye
ne fana mi layidu ta i ye ala min ye i kɛrɛnkɛrɛn ala min ye sugandi k'i kɛ kira ye n bi layidu d'i ma fo ka taa se n ka saya ma la ziltu mukirratun lahu ne bi aliyu ka furu ɲɔgɔnya bonya sabata ye ma istu fo ka taa se n ka saya ma Allahu akbar ani maga sigato la wa a y'a kɛ dɛ o kɛra kɛnɛ kan a y'a kɛ wallahi kɛnɛ an filɛ o de tɔnɔ na sigato la Fatumata ka bɔ kuma na c'est-à-dire Fatumata ko n'i y'a ɲini yɔrɔ dɔ fɛ a kuma tɛ se ka fɔ ka ban ala ye kabako dɔ de kɛ Fatumata la min yɛrɛ ma deli ka kɛ diɲɛ kɔnɔ wallahi ani maga sigaten la parce que mɔgɔw jigi tigɛ n bɛ kira ka bɔnako de la u y'o de fɔ a ye ko huwal abtar wallahi parce que tuma min na u y'a ye ko cɛman t'a bolo u ko kɔ t'a la donc ala nana Fatumata de kɛ kabako ye k'ale kɛ denmuso ye k'a kɛ kira belebele in kɔ ye ka sɔrɔ ka n'a fɔ inna a'tayna kal kawsar o kawsar in nana sira jumɛn fɛ Fatumatu Zahara donc o b'a jira ni muso jɔra jɔyɔrɔ la i n'a fɔ Fatumata ala fana bɛ bonyabaw k'i ye an b'a deli ala fɛ ala ka san caman jira an na an fa an'an karamɔgɔ Seyyid Sherif Usman Madani Haidara an b'a kalifa ala ma ala min ka kalifa ti tiɲɛ k'a ka denbaya kalifa ala ma ala min ka kalifa ti tiɲɛ ala ka san caman jira an na an baw ala k'u mɛn an kɔrɔ Sherif Ahmad Tijani a n'a balimaw a n'a dɔgɔninw ala k'u mɛn an kɔrɔ ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Foli ni tanni ya aw de ta ye aw minnu n'aw tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ k'aw sɔgɔlen to Shirifila TV jabarani na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan i n'a fɔ anw y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na nin kun ye an ye Bangoni Janginɛbugu terrain Seyyid Sherif Usman Madani Haidara kɔnɔna na ka sanga ni Fatumatu Zahra alayha salam at-tahira an-naqiya al-batul a ka bangeli hukumu ye wa julu kɛnɛ min bɛ sigi Fédération Ansar Dine International fɛ ka ani an ba ka tɛgɛdi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na an bɔra ka o baaraw de yira aw la an bɛ ala deli bilasiralikan minnu dira kɛnɛ in kɔnɔna na an bɛ tulo ɲuman ala k'o di an ma a mɛnni kɔfɛ k'a taga baara kɛ ala k'o nɔgɔya an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen n'ala sɔnna ma an ka sigida wɛrɛ nataw aw na seereyali kɛ bilasirali nɔgɔntugu ninnu na n'o bɛ tali kɛ a Seyyid Sherif Ahmed Tijani Haidara a ye laseliba min kɛ Fatumatu Zahra ka anniversaire hukumu kɔnɔ yan'o cɛ an b'a fɔ aw k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ shukran lakum wa barakallahu fikum.